show jabran le bago amon mon fla dungo do mali kanani maliko ka foli bele lo ba mo ko ye jien dungo do ka to osigarol hamana ke jien dungo dungo la amin ba ko wakati ta dungo do ko si ko ngon kuna fonu nunu makono ama fa ko bela jelen ki bismillah kuna fonu blon kana nani o ka kuna fonu wakati sili araba jouer kalo kile mugan kele samba fla ani mugan fla kuna fanya damne la hamba damne kolo kan ka ofe mi nan dusuma kasalo no kosepe bi ka kuna funi do fo awyi ba ma ci wala mo holu kon tara bi kolo kan ka o ka kana kana na an ka fenti la mo ka chaka wala no ye forsati mo yi kadi nyona sin fe wira kon sera ka on fenti la mo ma fla bone anina no lu ye forsati mo yi nga ambe wakati mine ko sansa ala ne an fenti la mo ka chesiri fe no era de forsati mo no wira kon sera ka ba ma ci wale manu uko ni sera ku uge wakati ni mina na kuna foni ambe ka dam haira la ka fasa ko anga pankuru oliyara kon be yala la kulu kanina dafa dugu bala jelena wala sa alisa kasaka selke ka don afasa ni no ba ci wale mo no udugo lente kulu kanina dafa dugu yorola mina mi do don kesa ko chef lami yara koni na ndaba maka wole sera uma so ko madena ni kelen kon nan ko ala ka bada dali no ya ko yanko kitimna la ko no usara faso ko rila ko ala ku bela jelinda rasuma alisa hamito o kuna foni kele nunu kona na mi namba ola donia ka fasa ko ba machi wale mo ko ntara bi karaga ka karaga alebi ko na fe mi yere no kon bela jelenye ka do duguye utara bi oluka dugula mo ka mi no luka dun so yere kon willa sa ku yere kon ka dugu lakana uka kari nyona senfa la ka fasa ko dun so nunu yere kon sera ka ba machi wale ma muka ko yere de bu o bone anina ani ko ku ge ka bo uka dugula alisa natora o kuna foni munu na o kuna foni munu yera konite ani sonja kuna foni yeso ko madaina ambola donia ka fasa ko ba machi wale mo ku yera konu kuntara bom namba fo mo mini ku yera konu kuntara obla siraw kan wala sanga fintigla mo yera kon besaka tagama olu kan tuga mina kuru ko fe keren la ka duku misanu be bolo ko soku nga ayda la ka fasa ko ba machi wale mo yera de kon kala ka tadu ne mini nunu na ku yera de kon kala ka bone unina mina mi do ka ko alisa ala ka nga fintigla mo ala ku kanda ni mo jugu nunu toroma alisa hameto finitigla mo ni ba machi wale mo ka kuna funula anga fintigla mo ka nyama no de maliko ale fene kuna funia boka bi jamana kono don la don ya kafo ko alika keni ba machi wale mo ko yera ko ni be ka binkali cha anga dugu ni nyon chela ka an ko ni ka don ka fasa ko fintigla mo ko yera ko ni be bara barela ko ba ko lo ko temenina mi yera ko ni sevari ka oni gawo ka ofi ku yera ko ni sera ka takari ba machi wale ma chamani la mi yera nu ko ni yuka moto tan duru ko ni yo o chien fokata se uka bomuma yo lu bela jelinchi ko modoro ka ofi ye ba machi wale ma woro yo o mine hani pm woro ku yo fene bela jelemne ni ba machi wale mununa ubana dona to ni ka fasa alusa ku ka momoli sinfe janja ka ofi sigandara togo fo bali fokata se famu guruma ko oluko ni ka dugula kusera ka ba machi wale ma flamne keren na nulu be jekulula no obebele ko gatimo fokata se ani moto duru hanuka keleke mino ku yo bela jelemno la ufim ya ira ka fasa ko alisa ko mununu sinfe minde kolongo fe fokata se nyaro ani peguma ku ye ba machi wale ma wulunvla yo omne moto duru yo mne saba ochiena yo rafa duru yo mne kani pekem kele yo bela jelemne ba machi wale mo nani duguna alisa utoru ka mununa minu yera kono ukunda jawali chemamba ani gawaru kutara ba machi wale ma tan wolumvla yo mne marfa mi be wele ko aka 47 yo o kono to mne ko karbini kele yo o mne fogata se talki flama ani moto nani ku yo bela jelemne ni ba machi wale ma nuna o dugununa utora munun na alisa mun yera nu kono yukunda nyafuge ka unu to godala duguka menu yera kono seraka mafla nu yera kono seraka ko mne ka ba machi wale ma chama u kono yo ode la boli aka 47 fla yo mne fokata se ka keleke mne chama ma yo bela jele mne ba machi wale ma nununa uklala ko kunda hasongo ko fe menu kono ya ira ka fasa ko tata jili tri keme bioro ani dur ku yo bela jele boshini ba machi wale mo onna anu ka keleke mne chama ba mi maliko nyama hale kono ya
yira ka fasa ko atake munun be ka kɛ ko cɛno ko kan ka dɔn ka fɔ kan ka finitigila mɔgɔ k'u yɛrɛ kɔni be k'u seko na sugu bɛɛ lajɛlen kɛ walasa sabati hani lakana o kɔni be se ka na anw ka jamana kɔnɔ toga min na min na be duwawu kɛ sa ko halisa k'Ala ka ko bɛɛ lajɛlen nɔgɔya u ma. Alisa n'an tora o kunnafoniw na an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko Duanzakaw fɛnɛ fɛ bi sɔgɔmada na ko Bamaciwale mɔgɔw k'u yɛrɛ kɔni taara bi Duanzakaw ka dugu fɛnɛ kan min yɛrɛ kɔni n'u kɔni ta kɛ kisɛ ci kan k'an bɛ wagatinin minɛ ko sisan n'an bɛ ka kunnafoni d'aw ma ko basigi k'a seginna ka na Duanza dugu kɔnɔna na Ala n'an ka finitigilamɔgɔw ka wuli ka jɔ sababuya la. O kunnafoni ninnu bɛ taa n'a ye halisa Cɔribugukaw fɛ mais n'olu yɛrɛ fɛnɛ ye kunnafoniya bɔ k'a di ka fasa ko Bamaciwale mɔgɔw taara binni min kɛ Kolokanikaw kan ko an n'an ka finitigilamɔgɔw ka sɛgɛsɛgɛli fɛ k'u yɛrɛ kɔni sera ka taa kari Bamaciwale maa kelen na o dugu la Cɔribugukaw fɛ. O kunnafoni ne bɛ taa n'an ka jamana ɲɛmaa ka kunnafoni la n'ale de Colonel Asimi Goïta an ka jamana ɲɛmaa ale kɔni kalekan k'ale bɛ jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen dɛmɛ a seko n'a a tabiya la o jamana kɔnɔden mana kɛ fan o fan o hukumu de kɔnɔna na ale kɔni y'a ka cidenw ci n'o de ye Colonel Asan Bajalo Ture n'ale n'a ka baara cakɛɲɔgɔn tɔw u y'u kunda Kayikaw fɛ ka taa jamana ɲɛmaa ka bonya kɛrɛnkɛrɛnnen di Kayi lopitaliso ma u yɛrɛ kɔni taara ni dɛmɛminan camanba de ye Kayi lopitaliso bɛɛ lajɛlen na walasa Kayikaw olu bɛ se ka kɛnɛya jɛlen sɔrɔ togoya min na a kɛnɛ kan Kayi ɲɛmaaba caman tun bɛ fɔ ka taa se Kayi politikilamɔgɔw bɛɛ lajɛlen ma ani kɛnɛya tigilamɔgɔ bɛɛ lajɛlen olu tun bɛ walasa ka ni kɛnɛ in kɔni ɲɛnamaya dɛmɛ a kɔni dira Kayikaw ka lopitaliso ma min bɛ wele ko Fuseni Daw ani Kayikaw ka lopitaliso min bɛ wele ko Centre de référence de Kayi dɛmɛ a dira Bafulabekaw ma Jemakaw Nyorokaw Kitakaw Keɲeba Usubi Janja Sefoto ani u ka kɛnɛyaso min bɛ wele ko le centre communautaire de Koɲakari ani Sandari dɛmɛ kɔni bilala ka taa nin dugu ninnu bɛɛ lajɛlen na dɛmɛ o ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la musow ka jiginniminɛw fo ka taa se gynécologue ani échographie kɛla minɛw nin bɛɛ lajɛlen de tun bɛ dɛmɛ ninnu na minɛ camanba yɛrɛ de kɔni dɛmɛ bilala ka taa kɛnɛya kunkanko kɔnɔna na walasa kɛnɛya a bɛ se ka sabati cogoya min na Kayi dugu kɔnɔna na kɛnɛya tigilamaa ka ɲɛmaa danga n'o de ye Dr Dambele ale wulila ka kuma ta min n'a y'a yira ka fɔ ko jamana ɲɛmaa kɔni bɔra ka nin dɛmɛ min don u ye walasa kɛnɛya sabatilen bɛ se ka sɔrɔ Kayi n'a dafɛ dugu bɛɛ lajɛlen na k'ale b'a ɲini a tɔɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen fɛ k'u ka minɛn ninnu minɛ ka ɲɛ walasa minɛn ninnu a bɛ se k'u nafa cogoya min na Colonel Asan Bajalo ale kelen kɔni ka kuma ta a y'a yira ka fɔ ko jamana ɲɛmaa kɔni bɛ dan n'a ye ka hamina ye kuma bɛɛ k'a ka dɛmɛ di jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen ma u mana kɛ fan o fan min de ye faaba kɔnɔna ye fo ka taa se togodaw ma ko jamana ɲɛmaa kɔni bɛ hami ni bɛɛ lajɛlen de k'a ka dɛmɛ bila ka taa di bɛɛ lajɛlen ma. Halisa n'an tora jamana kɔnɔ ɲɛmaa ka kunnafoni na an b'aw ladɔnniya tuguni k'a fɔ ko kunu tagamakɛla dɔ n'ale tɔgɔ ko Adama Tereta ale yɛrɛ kɔni bisimilayara anw ka jamana ɲɛmaa fɛ min yɛrɛ n'a yɛrɛ la k'a fɔ ko Adama Tereta ale kɔni si ye san 32 ye n'ale ka baara ye chauffeuriya ani tobili ye Moritanikaw fɛ walasa ka n'a ka dɛmɛ don camancɛ fanga ma ale kɔni y'a latigɛ ka tagama kɛ n'o de ye kilomɛtiri 1600 ye o min a y'o tagama tile 45 kɔnɔna na walasa a ka n'a ka dɛmɛ don camancɛ fanga maaw ma togoya min na a n'a ka bonyamasegin o hukumu kɔnɔna de la sa ale ni jamana ɲɛmaa u kɔni ye ɲɔgɔn ye fo ka taa se jamana ɲɛmaa n'a cakɛɲɔgɔn tɔw bɛɛ lajɛlen ma u kɔni ye nin cɛ in kunbɛn k'a fo k'a barikada a ka nin dɛmɛ a n'a ye waleya min ta ka anw ka jamana sɛgɛrɛ. Halisa n'an tora jamana kɔnɔna kunnafoni la Goodluck Jonathan ale yɛrɛ de kɔni tun ye anw ka jamana kumada ani CEDEAO mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ale de kɔni tun bɛ kuma la anw ni CEDEAO ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ min ye n'ale fana y'i kunda anw ka faaba kɔnɔ yan kunu a kɔni seli a y'a yira k'a fɔ ko anw ka jamana ko yɛrɛ kɔni kɛra ale ka faso filanan min n'a ko k'ale kɔni nisɔndiyalen don kosɛbɛ ka kɛ ni an ka jamana ɲɛmaa olu kɔni sera ka bolonɔbila sɛbɛn kɛrɛnkɛrɛnnen bɔ bolonɔbila sɛbɛn minnu kɔnɔna na jamana kalatafili ko bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔlen don a kɔnɔna na k'ale kɔni nana o bonyamasegin de la anw ka jamana kɔnɔna na. Cɛkulu min b'anw fɛ yan n'olu bɛ wele ko Yɛrɛwolo Debout sur la Rempart mɔgɔ a ɲɛmaa n'o de ye Adama Ben Jare olu fana ye ɲɔgɔn dalajɛ kɛ kunu k'a fara ɲɔgɔn kan min senfɛ n'u yɛrɛ kɔni ye sɛbɛn kɛrɛnkɛrɛnnen bɔ k'u kunda MINUSMA mɔgɔw ka dagayɔrɔ kan Bolibanakaw fɛ min n'u taara sɛbɛn kɛrɛnkɛrɛnnen di MINUSMA mɔgɔw ma k'olu kɔni b'a ɲini fɛ ɲɔni anw yɛrɛ ka jamana ka yɛlɛma hɔrɔnya tali cɛ n'o de 22 septembre fo ka taga bɔ anw ka jamana kɔnɔ ko bawo ko kabini MINUSMA mɔgɔw nana k'u yɛrɛ kɔni ma
lakana foyi sabati han ka jamana kɔnɔna to ni dɔ yɛrɛ kɔni ma far basigi bali a kan ka jamana kɔnɔ k'u mana ni basigi foyi an ka jamana kɔnɔ o ko mun kɔnɔna olu ni bolo no bila sɛmɛ kɛ k'a fasa k'u kɔni b'a ɲini minisma mɔgɔ fɛ k'u ka taga bɔ an ka jamana kɔnɔ yala wolo de baran par olu dogolen tɛ mɔgɔ si la olu yɛrɛ de kɔni jɛkulu mun yɛrɛ kɔni cɛsirilen no kosɛbɛ jamana ko la walasa jamana ha kɔni bɛ se ka jɔ se kura ka togoya min na halisa n'an tora minisma mɔgɔw ka kunnafoni la o komu kelen kɔnɔna na an ka minisiri min sigilen no kɔkan ko ɲɛnabɔli ma n'ale de Abdoulaye Diop ye bolonɔbila sɛbɛn fana bɔra ale ka cakɛyɔrɔ la min n'a kɔni y'a yira k'a fɔ ko minisma mɔgɔw ka kuma da n'ale de Olivier Salgado k'u ka kɛɲɛ ni ale yɛrɛ kɔni bɛ ka sɛbɛnni minnu kɛ a ka bɔlɔlɔ siraw sanfɛ ka kɛɲɛ ni Ivoirien ka kɛlɛkɛcɛ 49 min bɛ anw ka faba kɔnɔna na ko ka kɛɲɛ ni a bɛ kuma minnu fɔ a ka bɔlɔlɔ siraw sanfɛ ko hukumu kɔnɔna na k'olu kɔni b'a ɲini Olivier Salgado fɛ ko R72 n'o ye tile 3 ye k'o de b'a bolo k'a ka minɛnw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ka taa ka bɔ anw ka jamana kɔnɔna na minisma ma olu fana ye bolonɔbila sɛbɛn kɛ minnu fana y'a yira ka fasa ko ka kɛɲɛ ni an ka jamana u kɔni y'a yira ka fasa ko kuma da n'o de Olivier Salgado ye k'a ka minɛnw cɛ ko ka taa ka bɔ anw ka jamana kɔnɔ ko kunnafoniya d'olu ma wa olu sɔnna kunnafoniya ma ko nka ko olu kɔni nalen no baara min na anw ka jamana kɔnɔna na halisa ko olu bɛ to o baara la k'olu nalen do ko walasa lakana ka se ka sabati cogoya min na jamana kɔnɔ ko halisa k'olu fana kɔni bɛ tɛmɛ n'u ka baara ye halisa kunnafoniw la an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko Banque mondiale olu yɛrɛ kɔni tun ye anw ka jamana jɔko bɛɛ lajɛlen na ka kɛɲɛ ni CEDEAO mɔgɔw kɔni tun kɛlen no ka ɲangili min ta ka anw ka jamana sɛgɛrɛ u yɛrɛ y'a yira ka fasa ko ka kɛɲɛ ni CEDEAO mɔgɔw yɛrɛ kɔni ye ɲangili min wuli ko juru min tun bɛ anw ka jamana la k'anw ka jamana yɛrɛ kɔni sera k'a juru sara k'an bɛ wagati min minɛ ko bi sisan nɔ sa k'anw ka jamana ni Banque mondiale ko an kɔni bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn kura bolo ko ɲangili min tun bɛ k'anw ka jamana tɛ wari sɔrɔ Banque mondiale la k'an ka jamana tɛ wari ta Banque mondiale kɔnɔna na ko o ɲangili wulila ka bɔ yen pewu ka kɛɲɛ ni nin gɛlɛya ko min tun bɛ anw ka jamana ni CEDEAO ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye embargo ye o wulili kɔnɔna na jamana kɔnɔ ɲɛma olu kɔni fana ye kunnafoniya di ka jamana kɔnɔdenw ladɔnniya k'a fɔ sa ko taxiw impôt fo ka taa se droit ma ko olu sarali daminɛ la o ko min bɛ to senna sa fo utu kalo tile fɔlɔ min yɛrɛ kɔni juillet kalo taxiw ko olu yɛrɛ de kɔni sarali bɛna daminɛ o min bɛ to senna fo uti kalo tile fɔlɔ ko kunnafoniya u y'u bɔ ka di jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen ma ko bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ka wuli joona ka t'i ka hakɛ kɛ jamana hakɛ min bɛ ni jamana ni ɲɔgɔn cɛ ka to hakɛ dafa o kunnafoni bɛ taa n'an siraba kan kasara kunnafoni la o min n'an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko Welesebugukaw fɛ an ka mɔbili min yɛrɛ kɔni bɛ taa ni maaw ye dugutaga siraw la n'ale bɛ baara kɛ cakɛyɔrɔ la n'o ye fɔlɔ n'a maaw ye ko dɔ bɔra ka bin a yɛrɛma ye min n'u y'a yira k'a fɔ ko maa 1 o bɔnna ni na maa 16 olu yɛrɛ kɔni joginna min n'u yɛrɛ bɛɛ lajɛlen tasuma fagala y'u bɛɛ lajɛlen ta k'u kunda Welesebugukaw ka lopitaliso la min n'an bɛ dugawu kɛ sa maa min yɛrɛ kɔni tanyana k'Ala ka badabada dɔɔni nɔgɔya minnu dalen no kɛnɛya kun kɔrɔ ko jabaru masa k'u sɔn kɛnɛya la minisiri min sigilen no musow den hani denbaya kunkanko la ale fana ye bolonɔbila sɛbɛn bɔ min n'a yira k'a fɔ k'ale kɔni dusuman kasalen no kosɛbɛ ka kɛɲɛ ni nin wagati dama dama ninnu kɔnɔna na bingani wale min yɛrɛ kɔni bɛ ka ta k'a musolakaw sɛgɛrɛ kunun a yirala k'a fɔ ko cɛ dɔ ale yɛrɛ kɔni bina a muso ka k'a muso bɔnɛ a nin na k'a sɔrɔ muso in yɛrɛ kɔni kɔnɔma n'o filanin de la ka labankɔrɔkaw fɛ o kɛlen musolaka minnu bɛ o sigida la olu wulila ka bɔ ka tagama k'a fɔ ko kiri k'a kɔni ka kɛ ni muso ninnu ko baw ko nin ye nin cɛ in ye nin y'a muso sabanan ni a bɛ min yɛrɛ kɔni faga ni Zenata ha yɛrɛ kɔni y'i bolo jɔ kan na k'o faga ka sɔrɔ o kɔnɔma n'o filanin yɛrɛ de la o kuma kɔnɔna na minisiri ye bolonɔbila sɛbɛn bɔ k'a yira k'a fɔ k'ale kɔni nisɔngalen no kosɛbɛ ni ko in na ko ba ko donna nataw la k'ale bɛna fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ mɔgɔ minnu yɛrɛ kɔni bɛ ka nin waleya ninnu kɛ k'u bɛ ɲini wa u bɛ ɲanki u bɛ di kiiri tigila mɔgɔw ma a ye kulekan di jamana kɔnɔden ma k'an bɛɛ lajɛlen ka jɛ k'an bolo fara ɲɔgɔn kan ka ni kɛlɛ in kɛ walasa ni bingani wale min bɛ ka taga musolakaw sɛgɛrɛ ko fura ka sɔrɔ a dan na Mali kunnafoni show jamana laban kɔnɔ kunnafoni dama dama de kun b'an bolo k'a da kulo kan n'Ala ma basi wɛrɛ ka na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sini kunnafoni wɛrɛw kɛnɛ kan an ɲan'o cɛ sa an b'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen k'i hakili to i yɛrɛ la k'Ala ka bɛɛ lajɛlen sago d'a ma a k'an bɛn